Président Poutine ye dunya mara ɲɛmɔgɔ 20 ɲɔgɔnna bisimila a ka jamana kan Chine, Inde, Turki, Iran ani dunya keleya tɔnba ɲɛmɔgɔ Antonio Guterres be minnu cɛla. Vladimir Poutine be ka dunya politikiw ka ɲangiliw taabolow sɔrɔ nasiraw ani diplomasi dɛnkɛrɛfɛw minnu bilala ale n'a ka jamana kan kabini u ni Ukraine cɛla fitinɛ daminɛ la février kalo la san 2022 waati la de ɲabaliyaw da kɛnɛ kan nin tɔnsigi ni senfɛ. Poutine be fɛ fɛnɛ ka a jɔ juguw la Rusi ani Chine be min jate k'a kɛ semayaba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Amérique ka semaya jagoyalenba yɛrɛ ka baarakɛ ɲɔgɔnyaw ani teri ɲɔgɔnyaw lanɔgɔ dunya gun kan. Poutine ye ɲɛfɔli kɛ BRICS jamanakuntigi 10 ɲɔgɔnna Chine jamanakuntigi Xi Jinping ani Inde premier ministre Narendra Modi be minnu cɛla ɲɛna k'a fɔ ayiwa k'u kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sisan ko k'u kan kɛ kelen ye yaasa gɛlɛya gɛlɛnw ani taabolo gɛlɛn minnu caaman talen bɛ ka a bila dunya gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni fitinɛ ninnu ye sigidaba dɔw kɔnɔna na ɲɛ sɔrɔ olu la teliya la. An be waati min na sisan jamanaba caaman setigiw fanga be minnu kumakanw kan dunya gun kan b'a la ka u kanw kɛ kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan teliyaw la ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ wa fosi tɛna se ka u ɲɛta bali seginkɔ tɛ yen tuguni Poutine ka laseliw la. Nansarala keleya tɔnba ye laɲini kɛ marakɛ ɲɛmɔgɔ minnu be BRICS tɔnsigi kɛnɛ nin kan Rusi jamana kan awa k'u ka tintili kɛ Vladimir Poutine kan yaasa a ka se ka dansigi kɛ joona ani Ukraine cɛla fitinɛ ninnu na.